ne balimaw an sigi kun ye mun ye CEDEAO kuno ye ɲɔgɔn ye fɛn min bɔra o kɔnɔ an bɛna o da aw tulo kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ADEMA parti jugusago den min bɛ Mali kɔnɔ n'a ye Mali danbe bɔ a la k'an ka sɔrɔsiw k'u ta tiɲɛ k'u halaki k'u bila o ADEMA de bɔra i y'a faamuya b'a la ko Sogɛli ye kuma min fɔ ADEMA ma ko faut que Sogɛli ka taa yafa ɲini o tuma Ala b'a yɛrɛ sɔsɔ wa bilahi n bɛ ko da aw kan bi garankɛ ma min da Bawolo kan ne y'a fɔ aw ye ko makun de ka fisa aw ma bi ni kuma ye Sogɛli ye kuma min fɔ tiɲɛ don ADEMA de ye anw ka sɔrɔsiw ka marifa bɛɛ minɛ k'a bɛɛ jeni ko démocratie ka anw fantanya k'anw bantanya k'anw joli bɔn k'anw ta tiɲɛ Sogɛli ye kuma min fɔ ko non ko Sogɛli ye Alifa dɔgɔya Sogɛli ye Alifa nɛni Sogɛli ka bɔ ka yafa ɲini Alifa fɛ a tɛ yafa ɲini dɛ a bɛ Alifa ɲun de k'i jɔ n'a ye yanni diɲɛ wuli cɛ bilahi aw kana taa ka bɔ an da la aw dimi min bɛ anw na n'aw tun b'a dɔn aw tɛna aw panpan anw ɲɛna yan mɔgɔ min sara aw tile la ani k'anw ka jamana halaki o tɔɔrɔ min bɛ anw na n ko bilahi nin politisiyɛn ninnu ka danga de b'u a ye sake aw kan ka tunu de ko Maliburu k'a tunu komi Maliwari bilahi k'aw da bɔ fɛn bɛɛ la hali n'aw fa n'aw baw nɛnina a y'a di Ala ma parce que an fagabaga ye aw de ye an ka jamana cibaga ye aw de ye fɛn fɛn mana fɔ aw ma bi a y'a di Ala ma c'est tout mais n'aw bɔra panpan na komi tinɛni nin man ka fɔ aw ma mais aw jogo bɛ kɛnɛ kan aw sɔnkolon bɛ kɛnɛ kan a ye fɛn min kɛ aw na a preuve bɛɛ lajɛlen b'an bolo aw tun bɛ anw ka wari de fɛ mais aw tun tɛ an yɛrɛ fɛ la question est là n bɛ ko da aw kan bi garankɛ ma min da Bawolo kan n'an bɔra yen nɔ Isa Kawujim kunu n y'a tun b'a sigilen na jama dɔw tu la jama ɲɛnama yɛrɛ tɛ o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan parce que a tɛ se ka politiki bila mɔgɔ min don hɔrɔn tɛ danbe t'a la sinon Kawujim bɔra k'i kale bɛɛ ɲɛna mais hɔrɔn kolonden don an bɛna bila place la a kunu kumakanw b'an bolo yan an b'olu k'a la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Wagner ne y'a fɔ yan n ko Prigozhin bilahi suma walahi n ko molobaliya o tɛ kɛ irisi la o tɛ kɛ irisi la irisi ka den ka muruti k'ale bɛ taa irisi président bɔ a place la n ko a dan bɛ kɛ nin ye n y'a fɔ yan depuis ko kɛra waati min na n y'a fɔ nin yɔrɔ kelen in na yan dɔw yɛrɛ ko Prigozhin k'a sara dɔw ko y'a faamuya b'a la k'a tununa dɔw ko k'a y'a bɔnmɔsi bila a kɔni fɛn fɛn tun b'a bolo irisi jamana kan ni hɛrɛ don Poutine y'a bɛɛ récupérer an bɛna o fana dalilu di aw ma i y'a faamuya b'a la ni waati man ta an tɛgɛ ma min ye Macron sondasi dɔ bɔra ka bin Faransi kɔnɔ yan diɲɛ kɔnɔ sondasi bɔra ka bin jamana min sanu b'a bolo ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Faransi 4e de jamana minnu ni sanu b'u bolo ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Faransi 4e de hali fali b'o t'u ka dugukolo duguma i y'a faamuya hali ɲena b'o t'u ka dugukolo duguma mun de bɛ Faransi kɛ 4e puissance de or sanu la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Faransi de 4e ye sondasi bɔra ka bin nin semaine kɔnɔ mais n'an bɛ taa an bɛ se nkalon kɔ ye malo de bilahi wali fɛn mana nafa fɛn fɛn d'i ma a bɛ tila k'o nafa bɔ i la o tun bɛ k'aw nɛgɛ ka taa photocopie ni musar ɲɔgɔn ka peinture k'a la dɔrɔn ko t'o di anw ma CFA ka taa o di anw ma ka sɔrɔ k'anw ka fɛn ɲɛnama ta sanu tɛ kɔrɔ a y'a faamuya b'a la a tɛ nɔgɔ a danbe tɛ bɔ a la foyi k'anw ka fɛn ɲɛnama ta ka taa fɛn kolon di anw ma ni sanu tɛ avion tɛ se ka boli ni sanu tɛ téléphone tɛ se ka dilan ni sanu tɛ malifin yɛrɛ tɛ marché sanu de ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye u bɛ k'anw ka fɛn ɲɛnamaw ta ka taa fɛn kolon di anw ma Asimi nana o tigɛra o de dimi b'u la n bɛ taafu bila i k'u kɔrɔ bi a ka bon hakili ma ne balimaw an sigikun fɔlɔ o ye CEDEAO ye CEDEAO ka ɲɔgɔnye min kɛra kunu yanni ɲɔgɔnye ka kɛ o tun ye hakilina dɔ ta i y'a faamuya b'a la ka ɲɛsin Mali ma o hakilina in ye fiti kɛ hakilina in bɔra u bolo cogo dɔ la mɔgɔ si t'a dɔn a bɔra cogo min na o tun ye gafe dɔ sɛbɛn o tun ye hakilina dɔ ta memorandum dɔ kɛ k'a yira o sɛbɛn kɔnɔ k'olu bɛna a yira Mali la k'a fɔ MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye i y'a faamuya b'a la Wagner bɛ ka muruti Poutine bolo Wagner bɛ ka muruti Poutine bolo Mali dun bɛ ka MINUSMA gɛn ni MINUSMA taara Malienw bɛ kɛ cogo di CEDEAO tun y'o hakilina de ta k'olu bɛna yira Mali la n'olu ka sɔrɔsiw bɛ se ka to Mali kɔnɔ o memorandum o de fiti ka bɔra kɛnɛ ma o bɔlen kɛnɛ ma vidéoman ni nafiw dakalajanw
mɔgɔ minnu bɛ maliyɛnw ja tigɛ ka kuma ni ko bɛ kuma sake maliyɛn min tun ja tigɛlen don a ka bon hakili ma n'i y'a fɔ videomaniw yan k'u k'u kuma cogo dɔn mais n'i ye dɔw bila sira dɔrɔn o bɛ dimi n'i ye tiɲɛ fɔ dɔw ye dɔrɔn o bɛ dimi depuis MINUSMA ka o memorandum bɔra n'a ye fiti kɛ videomaniw de bɔra ha CEDEAO ko k'u bɛ n'u ka sɔrɔdasiw to Mali kɔnɔ CEDEAO ko k'u ka sɔrɔdasiw tɛ bɔ Mali kɔnɔ ha CEDEAO bɛna Mali kɛlɛ CEDEAO bɛna Mali ci ka bɔ ka fan bɛɛ kɛ so ni makɔrɔni ka maliyɛndenw ja tigɛ a ka bɔ hakili ma mɔgɔ min ye ne ɲininka kunu foyew kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ ba joli MINUSMA o tɛ fɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ fɛ k'u ka sɔrɔdasiw to yan ne ye nin fɔ yan a bɛ san 1 bɔ walima san 2 n ko MINUSMA tɛ se ka ci ka ci MINUSMA barika banna MINUSMA tɛ pas paradis comment ça s'appelle CEDEAO tɛ pas paradis n ye nin fɔ bɛɛ lajɛlen yan depuis bandaw bɔra yen CEDEAO ye taa ni ka segin kɛ Mali la Assimi k'a bila élection ka kɛ a donna ta bɔra ta CEDEAO ye siɲɛ 100 ni kɔ kɛ taa ni ka segin na Mali la a ye maliyɛnw b'o ta sira kan wa a ma maliyɛnw b'o ja kan dɛ a videomaniw tun kan ka miiri nin yɔrɔ de la CEDEAO mana communiqué fɛn fɛn kɛ o mana hakilina fɛn fɛn ta videomaniw de kan ka bɔ ka maliyɛndenw hakili lasigi k'a fɔ maliyɛndenw ma a y'aw hakili sigi CEDEAO tɛ se ka ci ka ci barika t'u la nafa t'u la u ta tiɲɛna u kɛra juguw sago ye mais CEDEAO mana communiqué fitinin kɛ u yɛrɛ b'a dɔn ko barika tɛ CEDEAO la CEDEAO dalakan tɛ se ka ci ka ci videomaniw bɛ bɔ panpan na CEDEAO ka sɔrɔdasiw bɛna to Mali kɔnɔ CEDEAO ko k'u ka sɔrɔdasiw tɛ taa CEDEAO yɛrɛ taara ka bɔ Mali kɔnɔ kuma ma se u ka sɔrɔdasi ma CEDEAO n'a ka sɔrɔdasi bɛɛ tun bɛ MINUSMA de kɔnɔ MINUSMA ka baara jɔra Mali kɔnɔ CEDEAO ka sɔrɔdasi bɛ se ka to Mali kɔnɔ cogo jumɛn ni kunkolo bɛ baara kɛ cɛ videomaniw n'an b'a kɛ Ala kama k'a kɛ kira kama ka kuma fɔ a fɔcogo la a bɛ crise bila maliyɛndenw na bilahi n'anw b'a kuma fɔ a fɔcogo la bilahi a bɛ maliyɛndenw faga yan mɔgɔ min ye ne ɲininka kunu n'u ja tigɛlen don ko CEDEAO ko k'u ka sɔrɔdasi tɛ bɔ Mali kɔnɔ CEDEAO ko k'u ka sɔrɔdasi tɛ taa ko parce que Wagner bɛ yen ko n'olu ka sɔrɔdasiw taara ko maliyɛndenw bɛna faga ko u ka réunion min bɛna kɛ kunu ko CEDEAO ka réunion min bɛna kɛ kunu a ko bɛna taa janfa siri Mali kɔ kan o bɛna taa i y'a faamuya b'a la kuma k'u ka sɔrɔdasiw tɛ taa ka maliyɛndenw mais ko yanni CEDEAO ka réunion ka ban maliyɛnden min ye ne wele ani ne ni maliyɛnden fɛn fɛn mana bɛn CEDEAO bɛ fɛ ka Mali kɛlɛ u ko k'u ka sɔrɔdasiw tɛ taa n ko bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyɛrɛnna mɔden CEDEAO tɛ se ka ci ka ci don o don ne b'a fɔ yan n'i ka jamana kɔnɔdenw b'i kɔ foyi tɛ se i la n'i ka jamana kɔnɔdenw b'i fɛ foyi t'i sɔrɔ mais ne t'a dɔn mais n'aw m'anw lamɛn ka to ka taa jugusagow lamɛn u b'aw sɔn tigɛ quoi n'aw m'anw lamɛn n'a bɛ ka taa jugusago de lamɛn u b'aw sɔn tigɛ ne y'a fɔ nin sigiyɔrɔ kelen na a bɛ san joli bɔ n ko CEDEAO tɛ se ka ci ka ci pas paga parce que u n'u ka peuple tɛ ɲɔgɔn fɛ et wa peuple bɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman de fɛ ne y'a fɔ nin sigiyɔrɔ kelen in na yan mais depuis CEDEAO ka communiqué fiti kɛ dɔrɔn ni memorandum yɛrɛ fɔra yan a fɔra ko hakilina o m'a fɔ k'u b'a kɛ dɛ k'u b'a ɲini Mali fɛ memorandum kɔrɔ tɛ foyi ye hakilina an bɛ fɛ ka nin hakilina ta ka yira Mali la ni Mali sɔnna o don u bɔra ka fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni ye CEDEAO ko k'u ka sɔrɔdasiw tɛ taa CEDEAO bɛna Mali kɛlɛ CEDEAO bɛna Mali ci CEDEAO bɛna maliyɛnw faga CEDEAO tɛ se ka foyi kɛ Mali la bilahi n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma CEDEAO tɛ se ka pas paga kɛ Mali la fo ni malidenw bɔra Assimi kɔ dɛ ni maliyɛndenw bɔra Assimi kɔ CEDEAO bɛ se ka fɛn kɛ Mali la en tant que maliyɛndenw bɛ Assimi kɔ hali Ameriki tɛ se Mali la n bɛ nin kuma fɔ yan don o don mais u tɛ anw lamɛn n bɛ nin kuma fɔ yan su ni tile mais a tɛ don u kunkolo kɔnɔ a bɛ taa mɔgɔw lamɛn mɔgɔ minnu b'aw faga ni sɔnja ye mɔgɔ minnu b'aw faga ni dusukasi ye ni videomani yɛrɛ ni kunkolo bɛ yen CEDEAO ka communiqué min fiti kɛ e kan ka bɔ de dɔrɔn k'a fɔ maliyɛnw ye bɛɛ k'i hakili sigi CEDEAO tɛ se ka foyi kɛ Mali la tuguni kuma fa n'a ba filɛ mais u ka sɔrɔdasiw tɛ taa dɛ CEDEAO ka communiqué kɔnɔ u bɛ fɛ k'u ka sɔrɔdasiw to Mali kɔnɔ dɛ mais hali n'u y'o fɔ a tɛ se ka kɛ o a tɛ se ka kɛ il peut pas le faire MINUSMA ka baara jɔra CEDEAO n'a ka sɔrɔdasiw bɛɛ bɛ MINUSMA de kɔnɔ CEDEAO ka sɔrɔdasiw bɛ se ka to Mali kɔnɔ cogo jumɛn ni kunkolo bɛ baara kɛ mais vu ani sanga ani jama nɔfɛ kuma sidɔn bali c'est que kuma kalantanw de bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ka mɔgɔw bila fili kɔnɔ ka mɔgɔw ja tigɛ ka mɔgɔw la paniquer i y'a faamuya n'u tɛ ɲini ka dusukundimi bila mɔgɔw la quoi walahi n'an ma ka video kɛcogo changer
billah hambe kodaw ka garanke maminda bakoloka abe video ke ni hakili de video min be ke sababu ka malendo hakili siga abe kuma odeka mais c'est merde ouais malende me ne nyinga kunu billah ne ro konko parce que video sku nu neta la me video manu ko c'est daw be feka mali kele o ko so kwa so da su teta c'est daw mafo o ye memorandum de sebe memorandum ko to dore hakilna do bana ka nyasi mali nyamugo ma Wagner, comment ça s'appelle? Wagner Beka Poutine Kelabi. Anis ni minisima taraka bo Mali kono. Ni Wagner multra Mali bulu a ko beke chugodi. Ambe na nyini Mali fe anga sorasu nu be se ka to Mali kono. Oye ni ndoro de sebe. Oye a efiti ka unina ma. Video manu ye ninde taka kokomi ya famia bala Mali bena wulide. Wolma Mali bena chide. Wolma malendo mena ta laharabi. Non, franchement, souvent, quand nous sommes en train de codon de, nous avons cerveau de men de kala nous codon de kelene. Il tra wali kan kala ani be codon kelente. Chaya kala kama kato ko kuma fo kuma mun be malendo hakili sigi quoi. Suna ka ni papa li nous abe mrodo fara quoi. C'est da o français ni se ka pas parat là. C'est da o faye français de. Français be mali kono biwa. Hari e makoro ka téléphone asimitata. Hali makolonga telefoni asimitata esrankun sedaw tseka chigachi bando bine sedaw de afwan benyana ya ko asim nunu kana teme sa flaka obe sanjo labi sans sabate bando bine sedaw de afoko asim nunu kana to fangala asimite hadibia parce que peuple ba ko sedaw tseka fo iboala e wa sedaw kumakani kono kubede kelenye Sedaw te pas pareil. Sedaw jigi dalen tume moko munu ka ne o français anye français démonté de par pièce. Billahi. Anyu ko ku jewte ko min ko fe. Chakala kamasa. Wallahi na mo ka video ke chugo sanje ras bala ira bia. Be kodaw ka garanke maminda bagoloka. Parce que avec amoro tonyoko. Anga kere sedaw ka fuko yuka sorasu teta ka bo mali kono mais video manu kanga munde ke kanani kuma be malen hakili sigi. Sedaw ni kunafoni fo sedaw ka ni kunafoni be ka yala mais amba ni malen den be fe be ki hakili sigi sedaw tse ka fo ke malila kuma fa na bafle malen don hakili be sigo tina panike tuguni ne bora de ka mugo baga sedaw be na san kame jigi malika sedaw be na malichi sedaw be na nike sedaw ka sura sit tse ka to maliko ni malen maso nae ni malen ma jena e sedaw ka sura su tse ka to maliko ni mali ma jena e et wa kuma yɛrɛ tɛ se ka kɛ Mali kɔfɛ mais maliyɛnw de ta ye Mali ye a y'a kuma fɔ cogo dɔn dɛ sinon bien kɛnɛ de bɛ n bolo comment ça s'appelle bien de bɛ n bolo yan pikiri bien ni n y'a turu i la bi la i bɛ sa pikiri bien de bɛ n bolo a fura min bɛ kɛ misi la ni misi murutila i bɛ fura min kɛ misi la n'a bɛ sunɔgɔ o pikiri bien de bɛ n bolo yan ni n y'a turu video mani fɛn fɛn na bi la i sigilen i ka écran kunna i bɛ sunɔgɔ yan parce que a ye mɔgɔw tɔɲɔ quoi. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ sedaw ka réunion kɛra kunu mun de taara bɔ a kɔnɔ parce que sedaw banna o sedaw banna pewu u taara ɲɔgɔn ye kuma min bɔra u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ yoma min ni an ka wari bɛɛ bɛ bila jamana t'a dɔn jamana hakɛ joli an bɛɛ ka wari bɛ taa bila besaw min kɔnɔ banki belebeleba min kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o taara kumaw de kan sanction min tun bɛ Mali kan u y'o sanction wuli ka bɔ an kan. Ne y'a fɔ yan san joli ko sanction de bɛ Mali kan mɔgɔ minnu b'a la sira ma sɔrɔ nin ma se ka kɛ n y'a fɔ aw ye ko a bɛ impôt sara siɲɛ kelen de san kɔnɔ impôt min sarala a bɛ ka don avion na impôt min sarala a bɛ ka don cheminot na impôt min sarala a bɛ ka don commande taxi la an ka wari an kunna wari an halala wari o bɛ yoma de la i y'a faamuya b'a la Makɔrɔ ka mɔgɔw y'u sen d'a kan a kunu sedaw ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ a ko tun ye sanction min bi Mali kan au niveau de anga wari au niveau de banque comment ça s'appelle BCAO ko yo sanction wuli ka bɔ an kan anga wari i y'a faamuya b'a la a bɛna kɛ an ta ye a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten bon nin bɛɛ tun ye de ka an bagabaga k'an lasira Faransi ɲɛ ni kɔngɔ y'an minɛ ni sɛgɛn y'an minɛ an ka segin an kɔ i y'a faamuya b'a la ka kɛ tubabu jɔn ye ka kɛ komi wulu n'a kukala an ka tugu Faransi kɔ Asimi ko an ye sira min minɛ an tɛ segin fo an ta jɔlen ma ka maliyɛndenw fo n'aw tun ma sɔn a tɛ kɛ san 2 an ye kɔngɔ muɲu ka bu dun ka sana dun ka fɛn bɛɛ dun ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma ni maliyɛndenw tun ma sɔn Asimi tɛ se ka foyi kɛ mais grâce à maliyɛndenw faso kanu b'u la bi u ɲɛ bɛ tiɲɛ la bi u ye kɔngɔ muɲu ka gɛlɛya ku ka tɔɔrɔ ku
ama bambia anga wari min tun bulu kelen be besawo kono nan tun se ka foyi kɛ n'anga wari ye an yɛrɛ halala wari diɲɛ ka wari tɛ dɛ an yɛrɛ halala wari min tun be besawo kono yoma mɔgɔw tun y'a bolo kɛ yoma yɛrɛ da don kun mais u bɛɛ faransi de ta ye o ni faransi de bɛnna kan ni CEDEAO a Mali ka hɛrɛ an k'an sen d'a kan ni kɔngɔ y'u minɛ ni minɔgɔ y'u minɛ u na ko to an ta la n'u sɛgɛnna u na tugu an kɔ n'u sɔnna u n'an bonya Asimi ko a tɛ n dɔn n tɛ fɔnɔ ka tila ka nɛmu n tɛ bo kɛ ka tila ka n sigi k'a dun ni n ye min fɔ n bɛ sa o de kan Asimi depuis Asimi y'a bɔ a da kɔnɔ don min na i y'a faamuya bala n'a ka d'u ye banque mondiale tɛ dɛ n'a ka d'u ye mais u bɛ se ka min kɛ k'u k'a kɛ ani bi cɛ an b'o sira de kan wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ CEDEAO ka réunion foyi ma bɔ a kɔnɔ foyi ma taa foyi k'o tun ye sanction min bi an kan au niveau de i y'a faamuya bala banque kolonden yɛrɛ tɔgɔ BCEAO ninnu ko o bɛna an ka wari labila ko bɛna sanction wuli ka bɔ an kan yanni CEDEAO ka réunion tun ka kɛ videomaniw bɔra u ka sɔrɔdasiw de bɛna to Mali kɔnɔ CEDEAO bɛ fɛ ka Mali janfa CEDEAO bɛ fɛ ka Mali ci CEDEAO tɛ se ka ci ka ci CEDEAO barika banna CEDEAO tɛ se ka foyi bɔ Mali ko la bi Mali taara ka ban pewu mɔgɔ fɛn fɛn mana na k'u b'aw ja tigɛ ni CEDEAO ko kuma ye a ye taa ka b'u kɛrɛfɛ hali faransi tɛ se ka fɛn kɛ Mali la bi ni faransi tun bɛ se ka fɛn kɛ Mali la sisan b'a sɔrɔ o ye Asimi Bo ye ni Ameriki tun bɛ se ka fɛn kɛ Mali la sisan b'a sɔrɔ o ye Asimi Bo ye kuma fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye bi i y'a faamuya b'a la a y'aw tulo ci a kan k'aw ɲɛ ci a kan k'a kɛ komi aw m'a mɛn n bɛna kuma min fɔ aw ye a y'a ta aw ka baara kɛ n'a ye en tant que i ka population b'i kɔ i y'a faamuya b'a la foyi t'i sɔrɔ o la foyi tɛ se la race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris an ma taa école la dɛ mais n'an y'an sigi k'a miiri ka fɛnw jate minɛ ka kuma kan a bɛ kɛ o de a bɛ to o de la n'anw y'an sigi k'a miiri an ma taa école la dɛ mais anw ye bɛɛ jateminɛ de kɛ n'an ye mɔgɔ jate minɛ dɔrɔn i ye min ye an bɛ sin k'a fɔ ten n'an dun y'a fɔ i y'a faamuya b'a la a tɛ wuli dɛ n'an y'a déposer hali giri tɛ se ka ta ka bɔ yen kalan ni kodɔn tɛ kelen ye voilà a y'aw video kɛ cogo yɛlɛma CEDEAO ka ɲɔgɔn ye kɛra kunu mun bɔra kɔnɔ k'o ye sanction wuli ka bɔ an kan mais yanni ɲɔgɔn ye ka kɛ o ye maliyɛnw ja tigɛ mɔgɔ min ye ne ɲininka CEDEAO ma tila réunion la wa u ka réunion ma ban wa u k'u ka sɔrɔdasiw bɛna to Mali kɔnɔ u k'u ka sɔrɔdasiw tɛ taa mun bɔra réunion kɔfɛ k'o tun ye nkalon min d'an na o tun ye juguya min ta k'an sɛgɛrɛ o tun bɛ kafiridenya min na Mali o tun bɛ ka hasididenya min ta ka Mali sɛgɛrɛ k'o ye hasidiya k'o y'u doni jigi ko parce que ko Mali ta ye dakan de ye ko Mali ta ye dakan de ko foyi tɛ se Mali la o ye Mali bagabaga ka wari tigɛ an na ka dumuni tigɛ an na ka fɛn bɛɛ tigɛ an na ka frontières datugu ka fɛn bɛɛ kɛ Mali ko abada an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka bon ni fɛn bɛɛ ye an bɛ sɛgɛn k'u ka tɔɔrɔ k'u ka minɔgɔ k'u k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya c'est à dire k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka segin an danbe kɔnɔ Mali o sira de ta an bɛ segin mun na an bɛ siran mun na voilà c'était ça CEDEAO ka ɲɔgɔn ye kunu foyi ma bɔ a kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ foyi ma bɔ a kɔnɔ ni i y'a faamuya b'a la ala ye Mali ka tiɲɛ segin a ma o tun ye sanction kolonden min d'an kan depuis bandaw gɛn waati o sanction de tun bɛ yen an ka nafolo min bɛ BCEAO kɔnɔ yen nɔ UEMOA kɔnɔ yen nɔ ala kelen de b'a da dɔn depuis an ye bandaw bɔ yen nɔ parce que bandaw tun bɛ k'u ka affaire kɛ bandaw nana 3 mois n b'a kɔrɔ n ye bandaw fo faransi président mana mɔgɔ président fɛn fɛn fo e kɛra jugu sago ye faransi président mana tɛgɛrɛ fɔ président fɛn fɛn k'u e kɛra ba sinamuso sago ye depuis an ye bandaw bɔ yen a ma bɛn o ma ko coup d'état kɛra ko Asimi ka bɔ yen ko société civile dɔ ka na olu diya ɲɛmɔgɔ dɔ ka na an ko Asimi tɛ bɔ yen u ye fan bɛɛ kɛ so ni makɔnɔ ka fan bɛɛ kɛ juguya la pas paga foyi depuis o don ni bi cɛ n b'a fɔ n ka video bɛɛ kɔnɔ maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen fɛn bɛ se ka Asimi ninnu sɔrɔ ko kelen de la ni maliyɛnw séparé la ni maliyɛn denw tɛ kan kelen fɔ bi ni majorité tɛ Asimi kɔ fɛn bɛ se ka Asimi sɔrɔ en tant que maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen bɛ Asimi kɔ a y'a sɛbɛn aw ka bila yen nɔ wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ foyi tɛ yen nin de ye kuma fa n'a ba ye nin kɔfɛ kuma fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye jatigɛ fɛn aw yɛrɛ de b'a ɲini quoi aw yɛrɛ de b'a ɲini n'aw taara ko aw bɛ bɛɛ de lamɛn walima aw bɛ kɛ bɛɛ fɛ aw tɛ bɔ fili kɔnɔ c'est ça le problème an bɛ tile k'a fɔ a y'aw hakili sigi foyi tɛ yen o ye jamana fɛn fɛn ci o ye jamana kɔnɔdenw de bila ɲɔgɔn na fɔlɔ k'aw fara fara n'o kɛra olu bɛna don aw tu la i y'a faamuya b'a la k'u ka laɲini sabati mais en tant que aw bɛ ɲɔgɔn bolo wa pas paga n'u k'u bɔ aw ka président bɔ u b'aw bɛɛ de faga
o dun tɛ se k'aw bɛɛ faga voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na adema la adema parti jugu sago min bɛ mali kɔnɔ le parti le plus voleur du monde adema le parti le plus voleur du monde parti min ye mali ci ka mali danbe bɔ a la nafolo kosɔn o parti jugu sago in sogɛli bɔra k'olu de bila place la o yɛrɛ mɔgɔw de ye sogɛli ɲininka question de posera sogɛli kun a k'a ye i y'a faamuya ATT t'a fɔ a ye nin t'a fɔ ko alifa dun k'ale tɛ fɛ k'a da don alifa ka ko la ko mali kalanko alifa de y'a tiɲɛ mali sɔrɔdasi k'u ta tiɲɛ ka mali ci ko alifa sen b'a la sogɛli ko kuma fɔlen adama de bɔra ka communiqué kɛ ko sogɛli ye alifa dɔgɔya sogɛli ye adama dɔgɔya sogɛli k'a bɔ ka yafa ɲini olu fɛ ils sont même pas honte ne t'a dɔn ninnu bɛ réfléchir cogo min na o n'a tun ye nkalon tigɛ là d'accord mais a ye kuma min fɔ soso cogo b'a la wa soso cogo t'a la dɛ a ye kuma min fɔ tiɲɛ don aw tun man ka to birifini dugu ma k'aw nɛ minɛ suwayi mais ni danga bɛ sɛ kɔ a bɛ don murujago de la ni danga binna sɛ kan a bɛ don murufɛrɛ de la sogɛli kuma min fɔ wuli cogo t'a la dɛ alifa de ye mali armée ka sababu kɛ hali ministre de défense wallahi n'a tun bɛ taa dugu la o tun b'a bila wotoronin de kɔnɔ puspus alifa tile la ministre de défense n'a bɛ taa y'a faamuya la kɛlɛkɛlaw la o tun b'a don wotoronin de kɔnɔ puspus s'arrête k'a don wotoro kɔnɔ k'a pousse fo kɛlɛkɛlaw la mobili tɛ foyi foyi tɛ yen k'anw kumaniya hɛrɛ ma ka sabu kɛ ala ni ko b'i miiri alifa ka ko la quoi i bɛ kabu de pɛte ne t'a dɔn nin ye mun denkolonden ye quoi a sogɛli ye kuma min fɔ o adama jugu sago bɔra sogɛli man ka nin fɔ ni ne tun ye mali président ye quoi adama wo rpm wo pititi patata wo bilahi mɔgɔ fɛn fɛn ye tiɲɛni k'a kɔnɔ bilahi n b'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don kaso la n b'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don kaso la tɔɔrɔ min bɛ an ka ninnu de nɔ don an balima minnu sara ninnu de nɔ don ka mali ta tiɲɛ ka mali halaki ninnu de nɔ don olu mɔgɔ kelen de bɛ panpan anw tu la yan communiqué kɛ ko sogɛli ka yafa ɲini a tɛ yafa ɲini dɛ a bɛ alifa ɲun de k'i jɔ n'a ye yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ yafa ɲini dɛ don o don a bɛ taa alifa ka so de ka masasi k'a la ka caressé i y'a faamuya b'a la ka bɛrɛ bɛrɛ ka biberon d'a ma a tɛ yafa ɲini dɛ a b'a ta de ka bila arijinɛ kɔnɔ a ye kuma min fɔ tan do kelen t'a jɛ alifa de ye mali ci alifa de ye mali danbe bɔ a la alifa de ye anw ka arimɛw faga ka anw ta tiɲɛ k'anw bila o kuma sɔsɔ cogo b'a la a n'aw nana aw sigi aw kojalan kan aw jugu sago dabara ninnu kan ko sogɛli ka taa yafa ɲini a tɛ yafa ɲini dɛ a b'aw ta k'aw sɔrɔ arijinɛ de kɔnɔ komi aw tɛ maloya aw tɛ ala dɔn i y'a faamuya b'a la danbe tɛ aw la ni danbe tun bɛ aw la aw kan ka kuma bi aw tun kan ka sɛbɛnni kɛ bi aw tun kan ka a bɔ aw da kɔnɔ ko sogɛli ka taa yafa ɲini o ye kuma sugu bɛɛ fɔ mɛ sogɛli ye kuma min fɔ o ma se k'a fɔ ko nkalon don dɛ a sogɛli t'a yafa ɲini mɛ a ye kuma min fɔ tiɲɛ don wa walima nkalon don o ma kuma o kan k'a ka taa yafa ɲini aw kumakan bɛ ciga ciya mali politisiyɛnw k'u kɛ ɲuguntan fɛn ye k'u kɛ samiya bo ye i y'a faamuya b'a la k'u kɛ jugu sago ye k'u ko ba sinamuso sago ye ni adama de y'a kɛ adama mɔgɔ tɛ miliyari tɛ min bolo o y'an joli min k'an ka impôt bɛɛ suɲa k'an ka jamana ci depuis alifa nana mali kunna miliyardɛri cayara sinon musa tile miliyardɛri tun tɛ yen o musa tile miliyardɛri tun tɛ yen mais depuis ni alifa jugu sago in nana ko demi karasi yɛrɛ karasi k'an faso danbe bɔ a la k'an ka marifa bɛɛ jɛni k'an ka sɔrɔsiw k'u ta tiɲɛ k'u bila k'u lase fagali ma wa mɔgɔ min kɛra miliyardɛri ye alifa ninnu tile la ala kelen de b'a da dɔn ka mɔgɔ ye miliyardɛri ka caya mali kɔnɔ a kɛra alifa ninnu tile de la sogɛli ye tan de fɔ hali sini a b'a fɔ hali sini sogɛli b'a fɔ pa paga tɛ bɔ a la a cɛ t'aw bolo min bɛ se ka fɛn kɛ sogɛli la a mɔgɔ t'aw kɔ a se tɛ aw ye la question est là danbe bɛ sogɛli la ka tɛmɛ aw kan sogɛli bɛ mali fɛ ka tɛmɛ aw kan sogɛli ye baara min kɛ aw b'a kɛ mais ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ o ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ aw bɛ bo fɔra ka dɛsɛ aw kuma k'a tɛ ciga ciya aw n'aw ka communiqué jugu sago den ninnu communiqué halakilen ninnu sogɛli y'an dɔgɔya dɛ a ka taa yafa ɲini sogɛli yɛrɛ y'a fɔ ka nɔgɔya o bilahi n'aw ka doso tun bɛ ne bolo ne tun bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da bagolo kan k'a firi bɔnɛma wolo ni zon den ninnu faso kumasulu den ala jugu k'a firi u y'an ka impôt bɛɛ kari u kɔnɔ yan ka anw kumana hɛrɛ ma k'anw ka kalanko cɛ mali kalanko ka don galama la kɛra alifa tile de la
ka an ka armée k'u ta tiɲɛ a kɛra Alifa tile de la ka Mali mago sa a kɛra Alifa tile de la o bɛ se ka sɔsɔ wa han n'i y'a ye a ma kunnen bɛ a tɛ se ka kuma président bɛ kuma na hali Jɔn Kunda kuma na faransi ko in na mais Alifa tɛ se ka kuma da t'a bolo a ye Mali ci a ye Mali danbe bɔ a la alors ni min ma content i bɛ yɛlɛ de ni min ma content min ka di i bɛ se k'a kɛ mais Alifa de ye Mali danbe bɔ a la démocratie kana an ta tiɲɛ ko démocratie kana an danbe bɔ an na ko démocratie kana an ka sɔrɔdasiw k'u fantanya k'u bantanya k'u di fagaliw ma sɔrɔdasiw bolo lankolon de tun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la mais ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛ miiri cogo min na quoi ni k'i bɛ miiri sake mɔgɔ yɛrɛ ma hali IBK ka fisa ni Alifa ye bilahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma hali IBK su ka fisa ni Alifa ye président mana Mali kɔnɔ min ma fisa ni Alifa ye bilahi o président mana Mali kɔnɔ min ma fisa ni Alifa ye komi an tun tɛ fɛ k'an da don nin jugusago in ka ko la an tun tɛ fɛ ka kuma nin ko in kan mais komi aw bɛ k'aw panpan komi tinɛni an jɔlen bɛ a bilahi n'an m'aw nɛ minɛ an bɛ bɔ ni Alifa ka doso ye a bilahi ni maliyɛn dɔw ma taa minɛ a ka so kɔnɔ i b'a dɔn bana de b'a la a kɛra handicapé total ye a tɛ se ka tagama a tɛ bilahi n'a nana ni Alifa ka doso ye ni maliyɛnw bɛ taa jɛn a ka so kɔnɔ a k'a fɔ ma ko tuɲa mɔgɔ den tagatɔ filɛ aw kana aw da minɛ ka bɔ an da la ko adema de petite patata ah mais ça fait mal quoi aw ka doso bɛ bɛɛ bolo yan mun kɛra aw tile la foyi ministre de défense n'a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ an ka ca tun bɛ don wotoronin de kɔnɔ s'arrête fali kunta o de tun b'a poussé ka taa n'a ye fo Sévoire fo lɛrɛ ninnu ministre comment ça s'appelle sɔrɔdasiw ka ministre mana don wotoro de kɔnɔ ka taa o tuma sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ kɛ cogo di wa sɔrɔdasiw ma kɛ nanbara ye olu ma kɛ nanbara ye nin bɛɛ yɛrɛ Alifa tile la olu bɛ n'u jɔ an ɲɛna ko n'u y'u sɔnkolon fɔ ko a y'a kana dɔ fɔ a ma e ye jɔn ye n'i tun tɛ fɛ fɛn ka foyi ma e tun bɛ baara kɛ k'i tilen ka jamana bɔ a danbe jɔn de bɛ se k'a fɔ ko Asimi Mali armée ci mɔgɔ bɛ se k'o fɔ bi yan jɔn de bɛ se k'a fɔ ko Sogɛli Mali danbe bɔ a la mɔgɔ bɛ se k'o fɔ bi yan an ye Mali di Asimi ma k'a di Sogɛli ma Mali seginna danbe kɔnɔ maliyɛn den min bɛɛ ɲɛ b'a la maliyɛn den bɛɛ jɔn bɛ se k'a fɔ bi ko Mali armée tiɲɛnen don jɔn bɛ se k'a fɔ bi ko Mali armée i y'a faamuya b'a la k'a tɛ baara la jɔn bɛ se k'o fɔ bi mais aw tile la a y'an ka marifa bɛɛ jɛni a bɛ fɔ bi a bɛ fɔ sini n'a digira min na t'i kun fara kogo kun n'o n'a rien à foutre saya dɔn balo tɛ yen i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa kafiri den zondenw ala jugu faso kumasuludenw a bɛɛ dangaden ka bɛɛ ka wari ta ka kariw kɔnɔ mɔgɔ kelen ka mɔgɔ kɛmɛ niyɔrɔ ta ka kari a kɔnɔ a kɛra Alifa tile de la mɔgɔ kelen ka mɔgɔ ba kɛmɛ niyɔrɔ ta ka kari a kɔnɔ a kɛra Alifa tile de la a bɛna mun de fɔ anw ye yan a t'an to yan a t'an to yan an tɛ fɛ k'an da don ko bɛɛ la dɛ an tɛ fɛ ka kɛlɛ caya quoi président de kan ka enquête kɛ Alifa ko ninnu na k'u minɛ k'u don kaso la mais an tɛ fɛ k'an da don ko bɛɛ la Sogɛli nana mɔgɔ de ye Sogɛli ɲininka ko Alifa ka ko kɛra cogo di k'u bɛ fufalaki dɔn a fufalaki zoro n'i ye zoro fara zoro ka zoro don n'i ye zoro bɔ zoro la zoro don Alifa ye o de zoro à la base a ɲɔgɔn président kolon mana Mali kɔnɔ hali IBK fana su ka fisa ni Alifa ye IBK n'a ka ko bɛɛ a man ka armée ka fɛnw minɛ dɛ o bɛɛ de y'a jugusago kelen ye parce que IBK de tun y'a ka ministre a bɛɛ jugusago kelen de o bɛɛ y'a jugusago mais aw b'an sɔrɔ ɲɛfɛ n'an ma Sogɛli to yen nin biki in filɛ nin n bɛ n sigilen to yan a y'a faamuya b'a la k'a sɔri i ɲɛ kɔnɔ k'i ɲɛkili bɔ nin biki min filɛ n bolo n bɛ n sigilen to yan a y'a faamuya la ka taa bɔ i ka salon kɔnɔ ka nin biki in k'a sɔri i ɲɛ kɔnɔ ye n'o kɛra i b'i da bɔ Mali ko la k'a firiw a t'an to an ka jamana jɔ zon kɔgɔlen ninnu a y'an faso ci k'an faso danbe bɔ a la n bɛ tɛmɛ e la ne an ye adama mankan mɛn nin kɔfɛ parti jugu sago min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ le plus voleur le plus indigne malhonnête jamana cila jamana ɲagamira le voleur n'an y'a ɲɔgɔn mankan mɛn nin se ko Sogɛli ka taa yafa ɲini bilahi n bɛ n sigilen to yan ka satanden bila ka taa adama sɛsi k'a bombarder ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bilahi n'an ye adama mankan mɛn nin se Alifa n'a ka parti jugusago ye n bɛ n to yan ka Putini wele a k'a ka satanden bila k'aw bɛɛ komi n tɛ fɛ ka nɛnini kɛ quoi k'aw bɛɛ siya latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a ye mɔgɔw tɔɲɔ wa zon bɛ se ka na yɛrɛ kɛ hɔrɔn ye cogo jumɛn mɔgɔ min ye jamana danbe bɔ a la e bɛ se ka n'i yɛrɛ kɛ faso jɔlaw ɲɛna cogo jumɛn mɔgɔ min ye anw kumana kala ma k'anw kumana lakana ma k'anw kumana kɛnɛya ma e bɛ se ka na kuma min ɲɛna cogo jumɛn k'a ye ŋunuma jɔ dɛ a ye sira dilan ŋunuma bɛ fɛn kɛ a bɛ ji kɛ maliyɛnw ka basi la a bɛ nan kɛ maliyɛnw ka basi la lakana avant tout Asimi o de faamuya
n'i ka jamana lakanani ni sɔrɔsiw bɛ condition kɔnɔ i bɛ bonya o i ka jamana bɛ jɔ mais n'i ye Mali armée jeni ka taa turefɛliw ɲɔgɔnnaw dilan Mali kɔnɔ a bɛ mun de ɲa tasuma bɛ jamana la kunkolo de tɛ baara kɛ foyi tɛ yen a bɛɛ fasoden jugu a bɛɛ hɔrɔnkolo a bɛna mun de fɔ anw ye danbe kɛnɛ kan Asimi de ye président ye sinon a fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ kɔnɔ ku ni Modibo Keyita bɔra la président fɛn fɛn tɛmɛna Mali kɔnɔ ni Asimi ta a bɛɛ kɔnɔ ku a bɛɛ batara den nafa t'a si la a bɛɛ kafiri race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris n'a ma bɛɛ ma t'i kun fara kogo ko anw bɛɛ yan k'a fɔ piyan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na faso kumasuluden na Isa Kawujimi a y'a lamɛn dɛ ça veut dire que n'i kɛra kuma fila fɔla ye i b'i nɛgɛ bɔ maliyɛnw na de maliyɛnw bɛ tiɲɛ dɔrɔn de kɔ o tɛ mɔgɔw kɔ ça veut dire que ni e da kɛra a bɛ mugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ a bɛ komi i ye muru ta k'i yɛrɛ kan tigɛ k'i yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ ka don galama la pewu k'i ka avenir tiɲɛ maliyɛnw b'i sigi k'i lajɛ fɔlɔ olu tɛ perese dɛ n'i ko k'u ka tugu i kɔ u bɛ tugu i kɔ n'o y'i nɛnɛ ni kɔgɔ t'i la u bɛ sɔrɔ k'u sen fili i kɔnɔ ye Kawujimi ye min fɔ Faransi ma kunun o Kawujimi kelen sigilen bɛ bi ko Faransi bɔ kasa ka di Faransi da kasa ka di Faransi ku kasa ka di pititi patata an ka Isa Kawujimi lamɛn o de la maliyɛnw t'i fɛ bi u t'i fɛ sini parti yɛrɛ t'i bolo jama t'i kɔ sanga t'i la foyi hali ka kasan kɛ mɔgɔ t'a san fɛn bɛ yɛlɛ e la Mali kɔnɔ ɲin tɛ fɛn min da kɔ parce que i ɲɔgɔn hɔrɔnkolonden a ma wolo dugukolo kɔ kan i ɲɔgɔn kuma fila fɔla a ma wolo dugukolo kɔ kan hali arasibati fana so ka fisa n'a ye ɲɛnama ye i ɲɛ t'i ta tiɲɛ cogo la k'i bila sente kɔnɔ 4 vice président o de laban filɛ nin kasankɛ feere la dangaden wolokun filɛ nin de o de la ala bɛ muso dɔw bali den na o bɛ kasi k'olu ma den sɔrɔ ala y'i bali kun min na i t'a dɔn n'i tun b'a dɔn i tun bɛ ala fo k'ala wale ɲuman dɔn bilahi Kawujimi wolokun mun nafa de b'a la a y'a ba tɔɔrɔ gansan hali n'a sara mɔgɔ minnu bɛ taa su don a b'olu fana tɔɔrɔ mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ an ka lamɛn dɛ. À chaque fois, quand il y a la rébellion au nord, le régime tombe. Ah, la merde. Et la France est toujours derrière. En 62, 63, la France était derrière. En 90, la France était derrière. En 2006, la France était derrière. En 90, la France est derrière. Ça, c'est vrai. Et en 2012, la France est derrière. Elle était, elle est. Mais les gens se sont adaptés. Ah ben, sans exception. Où il fallait. Ah ben, parce qu'il y a c'est contre le régime. Mais il ne dénonce jamais l'impérialisme. Il t'a dénoncé. Et bien, en un discours bêta, 2010, 2015, qu'est-ce que j'allais dire 2020, il y a un don qui est que son régime corrompu et oligarchique. Vous devez voir. Dis-moi un seul dirigeant, Nabora Margola, Adaka MDP, comme Beboga positionne, quel est l'Irana qui a tenu un propos contre la France? UTC. Mais pourtant, c'est juste que maintenant fait nos défauts mais vous me suivez? Bon, quel est Nanaouli? Quel est ATTB? Adam Yanami? Nord-Tewa. Mais Mouya, c'est ATTB. Il a pris position pour Kadhafi. Et la France ne l'a pas pardonné. Voilà, c'est ça la vérité. C'est Marva Gabofo Libye Gana Soraya. Mais mon Niger va nous tuer. Algérie va nous tuer. Alors, mais tout le monde ni Djongunda, il y a accord signé d'autoriser l'autorisation française. Mais Djongunda avec quel titre, quelle légitimité? Il n'était pas un président élu démocratiquement. Et l'Assemblée ne s'est pas réunie en session extraordinaire pour voter
l'arrivée de la France. Seul Djomoun a envoyé cette lettre à Katimini. Ça, c'est l'ADEMA, ça. Qui est Djomounda dans l'ADEMA? Ministre des Affaires étrangères, ministre du Travail, ministre de la Défense, premier, comment on appelle ça, président de l'Assemblée nationale, etc., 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 etc. Pour enfin être président par intérim après le coup d'État contre ATT. Ça, c'est Djomounda. Nous, nous, c'est fait qui a livré le Mali? C'est l'ADEMA. Parce que moi, ma France, kata, maya, nana, ya gaya, ya bota. Mais John n'a ni français. Donc on a dit, hein? Mais John n'a nana yo. Alors, ça c'est Adema ça. Qui a signé l'accord d'Alger? Ça c'est Adema ça. Qui a signé l'accord de Ouaga? Allié de Adema. Tcheba, Tcheblé. Qui est Tchedo Brague, voilà, Brague. Bon, nous nous Adema chronologie ta galaje. Voilà, pour que vidéo kana janya aw yɛrɛ ye ka jum ka kuma bɛɛ lamɛn ka Mali jeni ka Mali ci ko Faransi de nɔya bɛɛ ye n'o mɔgɔ kelen nana bi ko Faransi ka ɲi hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min tiɲɛ bɛ min a don min na tun bɛ ka nin kuma fɔ o don tun bɛ tiɲɛ de kan maliyɛndenw tun b'i kɔ i ye tiɲɛ bila maliyɛndenw y'i bila dɛ o de ye malidenw ta ye bi i ye kuma min fɔ kunu ko Faransi man ɲi o de Kadafi faga ka marifa di jugu ma o kana Mali jeni o kuma sɔsɔ cogo t'a la ye wa a tɛ wuli fana Faransɛw yɛrɛ sɔnna a ma Faransɛw yɛrɛ sɔnna ka yafa ɲini mɔgɔw ma ko olu de Kadafi faga k'u jɔ t'a la bi ne nana ko non ko Faransi ma foyi kɛ ko Mali bɛ k'u kɛlɛ ten Faransi parfait ka ɲi n bɛna sɔngɔrɔma dun yan dɛ n bɛna avocat dun yan dɛ n bɛna kɔnkɔn dun yan dɛ n bɛna nin dun yan Faransi bo kasa ka di e kɛra i ba sinamuso sago de a bɛ fɔ nin de ma ko ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ e kawjum ne donna da la i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya e tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que i bɛ nkalon de kan nkalon tɛ se ka foyi dilan bilahi ka i sigi ka Mali dɔgɔya ka Faransi lafasa Mali kan bi or que ko ne kuma sugu bɛɛ fɔ Faransi ma hɔrɔnya bɛ min i kumakan bɛ bɛɛ bolo ni e muso ye nin lamɛn bi i denw mana nin lamɛn bi o bɛ ɲugun e la maliyɛnw tulo mana da nin kan bi k'aw ji min ye nin bɛɛ fɔ Faransi ma kunu bi o bɛ ka fɔ Faransi kan ye mun de dira a ma wari tais-toi de dira a ma ne y'a fɔ k'a nana Faransi yan a yɛrɛ ka sofɛrikɛ de y'a fɔ ne ye ko a na don a y'a fɔ olu ko Asimi ka dɛmɛ tile kelen tile fila tubabuw y'a wele ka wari d'a ma a nana i jɔ olu ma ko Asimi tɛ se ka dɛmɛ o de la i m'a ye a kuma Faransi n bɛ taa Faransi dɛ n bɛ taa yan fɛ mais Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya wari min bɛ mɔgɔ kɛ jɔnden ye an t'o wari minɛ wari min bɛ mɔgɔ kɛ faden sago ye an t'o wari minɛ ni e tun tora i danbe kɔ 4e vice président don dɔ la e tun bɛ Mali mara ni e tun tora tiɲɛ kɔ i tun bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais i filɛ nin ye i kɛra komi ɲugun t'an fɛ i nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ ka da mun kan tiɲɛ tɛ bɔ i da kɔnɔ i tɛ wɔɔrɔ ye danbe t'i la da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ bi a finnen don sini a jɛlen don bi a ka ɲi sini a man ɲi e bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa la question est là fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ a ye ko o ko kɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ kɛra maliyɛndenw ɲɛna dalu b'u bolo o de la u bɛ ka ɲugun aw la bi parce que aw ɲɔgɔn hɔrɔnkolonden tɛ yen maliyɛn tɛ mɔgɔ bila ten dɛ ewa maliyɛn tɛ mɔgɔ fili ten dɛ ewa maliyɛn tɛ fisuruwale ye n'i kɛra hɔrɔnkolon ye ka tiɲɛ bila maliyɛnw b'i bila kuma fa n'a ba filɛ ne filɛ nin ye bi ne joli ma ka di bi komi Asimi n mana taa yɔrɔ yɔrɔ maliyɛnw bɛ n bonya o bɛ n fo i y'a faamuya b'a la o bɛ hɛrɛ sugu bɛɛ kɛ n ye mun de y'a kɛ n bɛ tiɲɛ de kan sinon ne ma fisa ni mɔgɔ ye o ne ma fisa ni mɔgɔ ye o mais mun de la ni cɛkɔrɔbaw ye ne o bɛ kasi ni musokɔrɔbaw ye ne o bɛ kasi parce que n bɛ danbe sira de kan n bɛ tiɲɛ sira de kan faso kanu bɛ n na bi e filɛ nin ye i kɛra komi samiyabu mun de y'o las'i ma i bɛ nkalon de kan tiɲɛ tɛ bɔ i da kɔnɔ ewa nɛn kɛmɛ ni mugan de b'i da kɔnɔ nɛn 120 hɔrɔnkolo kunu ka tiɲɛ fɔ maliyɛndenw ɲɛ Faransi de bɛ ka Mali jeni Faransi de bɛ ka Mali ci bi ka n'i sigi ko an ka Faransi to ye Mali kɔnɔ nin tɛ baso kumasuluden ye nin tɛ faso kumasuluden ye mɔgɔ minnu bɛ k'anw faga ko an k'an tɛgɛ to olu bolo mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana jeni ko an yɛrɛ to olu bolo k'an ka jamana jeni e ɲɔgɔn fasoden jugu bɛ yen o bɛ tila ka n'u sigi anw da la n'i kumana n ye fasoden mais e ye fasoden jugu de kɛ e yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko ninnu man ɲi ne ko ko an ka to olu bolo tuguni e ye mun den qualité ye e tɛ foyi ye ni faso kumasuluden tɛ
voilà an bɛ dugawu de k'i ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ tɛ i ɲɛ t'aw halaki cogo la aw tɛ se ka cigɛ yɛrɛ cɛ mali kɔnɔ tugun parce que mɛ an tɛ se k'an ka temps perdu o ka tugu mɔgɔw kɔ ka tila ka bɔ an jigi kɔrɔ an b'an ka temps perdu o la n'an y'i bila de an bɛ taa ten nin sira an t'a bila dɛ o de la n b'a fɔ n ka video kɔnɔ mɔgɔ dɔ b'a la waso de bɔ n kɔɲɛ o tugura arasiba ci kɔ ya u bɔra kɔ u tugura diko kɔ u bɔra kɔ u bɛna bɔ asimi yɛrɛ kɔ ne ye o de fɔ aw ye k'anw tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ mali de kɔ aw bɛ ka mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ fɔ k'an tugura kɔ k'an bɔra kɔ u natɔla o ye mun de fɔ u m'a fɔ k'u bɛ mali de fɛ yan mɛ a laban kɛra cogo di la question est là o ye mali ko bila ka kɛ yɛrɛ ko ye an tɛ mɔgɔ ko la dɛ anw tɛ yɛrɛ ko la an bɛ jamana ko de la la question depuis anw ye faso kanu don min na an ma kuma fila fɔ depuis an donna jamana jɔ la don min na an ma kuma fila fɔ mali ou rien n'i nana ni nɛnbaraba ni dabaraba ye k'i bɛ mali fɛ an b'i nɛnɛ ni kɔgɔ b'i la ni kɔgɔ t'i la an b'an sen fili la ka jigin ka bɔ i ka terrain kɔnɔ ka to sira kelen kan ka taa c'est ça an ta ye nin dɔrɔn de ye voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Wagner ne y'a fɔ ko Wagner ko banna pewu a y'a lajɛ. Les services du FSB ont perquisitionné la demeure de Yevgeny Prigojine à Saint-Pétersbourg. Une vaste et luxueuse maison, un hélicoptère stationné dans le jardin, toutes sortes d'armes, des passeports avec des noms différents, des perruques et même des photos de Prigojine déguisés, des liasses de dollars, des lingots d'or. Selon le site Fontaka basé à Moscou, une photo avec des têtes tranchées aurait été retrouvée au domicile de Yevgeny Prigojine. C'est la surprise du jour. Alexandre Loukachenko surprend son auditoire en pleine réunion. Il lance à la cantonade. Yevgeny Prigojine n'est plus en Biélorussie. Concernant Evgeny Viktorovitch Prigojine, Prigojine ma n'o ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye a fɔra i y'a faamuya la ko misi turangɛlen k'a fa ko misi quoi a gɛrɛn kɛra ka a gɛrɛ c'est que ni misi fara gɛrɛ bɛ kɛ k'a yɛrɛ kɔnɔ fara nin lagalagatɔ in fana fara o cogo de la ale bolo ko mɔgɔ si tɛ se ale la Wagner Poutine de kɛ Wagner ye dangaden tora ka dangadenya la k'ale bɛ taa Poutine bɔ fanga la ne m'a fɔ k'a ta sen fila m'a fɔ aw ye ko bilahi k'a bɛ lakali tariku la nin ye société fɛn fɛn tun b'a bolo a ka so u taara bɛɛ dakari a bɛ si yɔrɔ min na ka taa bɛɛ dakari sanu min tun b'a bolo a ka bon hakili ma warimugu min tun b'a bolo a ka bon hakili ma passeport yɛrɛ a bolo tɔgɔ sini n ko bandi sefu tun don quoi ni y'ale ka ko bannen pewu Wagner ko banna pewu Wagner ça existe plus anw de fɛ anw bɛ tulonkɛ kɛ ni fasoko ye Russie n'i ye molobaliya ta k'a ɲɛsin faso ma o bɛ e faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ Russie jamana la ni e ye faso dɔgɔya bilahi o b'i siya latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ nin dangaden danga safinɛ kunba a wolola dugu min kɔnɔ a ka fɛn bɛɛ bɛ yen k'ale bɛ taa molobaliya ta ka ɲɛsin olu ma bi a bɛ min mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn bi wa fɛn fɛn tun b'a bolo sanu wo warimugu wo société wo bâtiment wo i y'a fɔ hɛrɛ fɛn fɛn tun b'a bolo Poutine y'a bɛɛ minɛ k'a di faso ma a yɛrɛ bɛ boli la hali bi a ma ye dangadenya kɔ filɛ nin ye depuis ala kan da m'a ye tubabu la fɔlɔ tubabu k'a fɔ k'a bɛ bila a yɛrɛ faso la k'ale bɛ coup d'état k'a faso la k'ale b'u ka ɲɛmɔgɔ bɔ yen nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye k'a ye ne ka diɲɛnatigɛ la mɛ a bɛ kɛ mɔgɔ min na o tɛ Poutine ye baara ma ban Wagner kɛra su ye Wagner y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya Wagner ko banna pewu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ Ras Bala yɛrɛ de y'a fɔ di l'homme tranquille depuis Paris Wagner ko banna pewu Wagner ɲɛmɔgɔ o bɛ boli la a ma ye fɔlɔ fɛn fɛn tun bɛ Wagner bolo société o wari o financement o marifa o i y'a faamuya b'a la bombe o Poutine y'a bɛɛ minɛ ka Wagner ka démonter ka bila ka ta tiɲɛ ka bila nin de ye a kɛ cogo ye bana jugu fura ye fura jugu ye molobalidenya k'o ta k'o ɲɛsin jamana kunturu ma i b'a ye anw de bolo farafinna a tɛ kɛ tubabuw fɛ yen jamana kunturu mɔgɔ kelen ka t'i sigi k'ale bɛ jamana ci i bɛ taa tɔ kɛ lahara de e t'a tɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ yan mais sansi bɛ cɛ la Prigojine na sansi b'a la boli la quoi parce que a bɛ nin jugusagodenya kɛ waati min na o y'a sɔrɔ a bɛ Ukraine a y'i ɲɛsin dugu wɛrɛ ma n'a seginna ka taa Russie a bɛ lakali tariku la sanu tun b'a bolo tellement que cɛ fara ala ye fɛn bɛɛ d'a ma mais a ma sabali a kan ala ye hɛrɛ sugu bɛɛ di petini ma mais a ma sabali a kan a kɔ filɛ nin ye malo ni tungalataga o de la i bɛ baara fɛn fɛn na sabali fara a kan
i bɛ baara fɛn fɛn na sabali fara kan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ aw ɲɛ bɛ nin cɛ jugusago in na a y'a lajɛ dɛ a filɛ makɔrɔni a jɔlen filɛ nin ye sanu bon de kɔnɔ tan sanu magasin i y'a faamuya quartier kunturu o dugumala de filɛ nin sous-sol Châtelet Lihal o dugumala fo sous-sol la fo dugukolo dugumala fo dugumala a bɛɛ ye sanu de a sanu bɔra min Mali la 4 ans puissance de or Faransi de y'o ye quoi diɲɛ bɛɛ kɔnɔ sanu bɛ jamana min bolo ka tɛmɛ a bɛɛ kan Faransi do a ye sanu bɔ min a y'a bɔ Mali kɔnɔ sanu fɛn fɛn b'u bolo o y'a bɛɛ suɲɛ Mali de kɔnɔ nin laban ye mun ye malo nin laban ye mun ye ta tiɲɛ a daminɛna o i ma ye Afiriki si t'aw fɛ parce que aw ye bingalikɛlaw de ye aw ye zonw de ye aw ye jugusagow de ye a Faransi de 4 puissance ye sanu la a sanu bɔra min Mali kɔnɔ o y'a bɛɛ suɲɛ Mali kɔnɔ depuis o sen donna Kidali o ma sɔn maliyɛnw ka don Kidali depuis o donna Kidali o ye maliyɛnw bloqué ko mɔgɔ si tɛ se Kidali o san 10 ni kɔ in kɔnɔ o y'a bɛɛ kɛ sanu suɲɛ de la ye k'an ka sanu bɛɛ suɲɛ ka ban pewu ɲɛ t'a la sondasi bɔra ka bin nin semaine kɔnɔ Faransi de 4 ye sanu la a sanu bɔra min Mali kɔnɔ mais nkalon mana fɛn fɛn dilan o nkalon kelen bɛ tila k'o fɛn tiɲɛ nkalon mana fɛn fɛn di mɔgɔ ma o nkalon kelen bɛ tila ka minɛ la fɛn suɲɛnen ala tɛ barika don a la abada ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka hɛrɛ ta ko bɛ n'u ka jamana ka taa mɔgɔw ka hɛrɛ ta ko e bɛ n'i ka jamana jɔ don dɔ bɛ na i ka jamana bɛ tagama ka segin ka ŋunu ma n'a ma kɛ i k'a fɔ ma ko tu bilahi don bɛ se ninnu bɛ wulu ɲini k'a ko sara la o t'a sɔrɔ hɛrɛ fɛn fɛn b'u bolo a bɛɛ wali ta de hɛrɛ fɛn fɛn bɛ ninnu bolo o y'a bɛɛ suɲɛ de o tuma an ka sanu de ta k'aw nɛgɛ n'an ka sanu bɛ bɔ a bɛ na di olu de ma k'olu b'a garanti ko sécurité t'anw bolo ye masa ne t'a dɔn nin kɛra président minnu tile la quoi anw ka sanu bɛ bɔ dɛ a bɛ na kalifa olu de bolo yan wa sanu tɛ segin tuguni dɛ hali n'a mago b'a la a tɛ sɔrɔ tuguni ko sécurité tɛ yen sanu kan ka bila yɔrɔ de la sécurité bɛ yɔrɔ min na o de la ni ne ye miiri président minnu tɛmɛna Mali kɔnɔ kan u ɲɔgɔn ba taara den ma wolo dugukolo ko kan Asimi jɔra cogo min na pour que an ka président ma se ka jɔ o jɔ cogo la Asimi kɛra cɛ ye cogo min na ni ne ye miiri pour que président minnu tɛmɛna ma se ka kɛ cɛ ye komi Asimi mais u kukala tun ka d'u ye danbe tun t'u la n'u nana Faransi muso jɛma u ɲɛ tana de y'o ye Faransiw b'u sɔrɔ nin cogo de la u bɛ muso bila u la parce que u nɛgɛn ka bon u tɛ se u yɛrɛ la Faransiw bɛ musow bila k'u filmer ka tila k'u pousser u ka faso nafolo suɲɛ u b'u danbe b'u la de quoi sɔrɔ k'u ta k'u bila an ka jamana kɔnɔ u tɛ se ka fɔ ci cogo ye ni ko i bɛ Asimi bagabaga bi i bɛ taa min a ma faso nafolo suɲɛ a ka sira tɛ Faransi la foyi o de la ni ne ye Adema mɔgɔ ye ko Sogɛli ka yafa ɲini Adema fɛ a tɛ yafa ɲini dɛ a b'aw ta de k'aw bila arijinɛ kɔnɔ k'a firi fasoden jugu faso cibagaw n b'aw bila yan ko an ka yɛrɛ sira quoi i bɛ k'i fɔ k'i wali ɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ fo Zeska Mete an bɛ ɲɔgɔn bolo ka an kanubagaw fɔ aw b'a partager page minɛnen don voilà i tɛ c'est à dire que ni tila vidéo yɛrɛ la hali i ka page i tɛ vidéo ye quoi n'i y'u tɔgɔ fɔ dɔrɔn o b'i ka fɛn ninnu minɛ de comme a b'olu de tɛgɛ kɔnɔ olu de t'a dɔn a ka di o cogo min na a b'a kɛ ten mais anw bɛ yan foyi t'an bɔ nin sira kan bilahi anw bɛ nin sira in fo an da joli ma n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma ka faso jɔ bila k'i kunkolo ka bon ka faso jɔ bila k'i ka papier bɛ n bolo ka faso jɔ bila ko n b'i ka dugukolo sanfɛ n'o kɛra i k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin ye bilahi